rezo wasa Mali ani a jɛɲɔgɔnw u bɛ jeli ka kɛnɛ min sigi san o san a tago sabanan bolodalen filɛ u fɛ ka kɛ ni février kalo tile 5 ye ka taa bila février kalo tile 7 la centre sahélien pour la biodiversité la o filɛ ni Zumarakaw fɛ yen nɔ ɲinanda a sigilen don hakilila min kan o de ye k'a fɔ an ka halala sumansi minnu bɛ yen nɔ ani an ka bagan si minnu bɛ yen nɔ olu ka se ka bila bala walasa ka baloko ɲuman kɔni ka se ka o sabati a tago fɔlɔ o ni filanan tɛmɛnen kɔsa tago fɔlɔ o kun bɛ hukumu min yɛrɛ kɔnɔ o de ye k'a fɔ an ka halala bagan si minnu bɛ yen nɔ ka se ka olu tɔbɔtɔ ni ka u don bala an ka laadala fɛɛrɛ minnu bɛ yen nɔ k'an ka baganw furakɛ ni ka u balo cogo ɲuman na ani an ka sɛnɛfɛn minnu bɛ yen nɔ ka u furakɛ o fɛɛrɛ olu lajirali kɛra ni ka a bila kɛnɛ kan a tɔgɔ filanan o sinsinna min kan o de ye fɛnɲɛnama minnu bɛ yen nɔ n'o bɛ an ka sumanfɛnw tiɲɛ ka se ka olu kɛlɛli fana don bala nin tako sabanan min filɛ nin ni a bolodalen don o bɛna kɛ waati yɛlɛma yɛrɛ o hakilila de kan ka kɛ ni sɛnɛ hɔrɔnyali o sabatili ye o kama sa sumansi hɔrɔnyalenw ani an ka bagansi hɔrɔnyalen minnu bɛ yen nɔ sinsin bɛna kɛ olu kan walasa u ka se ka san sɔrɔ ani dunkafan ɲuman kɔni o bɛ se ka sabati cogo min na a don kama sa min ye hakilila fɔlɔfɔlɔ ye ani dɔnniya kɛnɛkataw ka se ka olu lajirali ka jama na ani hakilila kuraw ka se ka olu falen olu bɛna kɛ o kama sa février kalo tile 5 ka taa se février kalo tile 7 ma san 2025 Zumarakaw fɛ yen nɔ centre sahélien pour la biodiversité la an bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen nɔ min ye sɛnɛ yɛrɛ a yɛrɛma hɔrɔnya sabati cogo ye ka se ka o don an taabolo la an ka sumansi ani an ka bagansi hɔrɔnyalen minnu bɛ an fɛ olu bɛ se ka san sɔrɔ cogo min na ni k'u kɛ sɔrɔ bɔda ye ani dunkafa sabatili sira dɔ ye. Elhaj Amadou Adital diinɛ kuntigi ba de don ɲɔrɔ kɔnɔna na Tijaniya o bolofara min bɛ ɲɔnɔ olu ka kalifa de don a minɛna an bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan an miirina b'a a la a bɛ yɔrɔ yɔrɔ nin waati na an bɛ dugawu kɛ a ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ min ye cɔnɔ Amadou Adital ye maa minnu ni a bɛ u bolo an b'a yirula k'a fɔ silamɛ don laadiri don baarakɛla don faso kanuna don miiriya ɲuman ka bɔ Mali silamɛ bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ka ɲɛsin a ma yaasa a ka bilali bɛ se ka nɔgɔya cogo min na a ka segin ka na a ka denbaya kɔnɔna na ka na an bɛɛ lajɛlen sɔrɔ o ye an ka laɲini ye an bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ bolofara bɛɛ lajɛlen ka dugawu ka fala ye bɛɛ bɛ seli la bɛɛ bɛ bato la zaviyaw kɔnɔna na misiriw kɔnɔna na tarikatigiw bɛɛ lajɛlen wulilen don k'u jɔ bi an b'an ta fara u ta kan min ye an ka nin cɛkɔrɔba ɲuman in ye min y'an ka nin kalifaba in ye min y'an ka nin mugadamuba in ye a ɲuman bɛ se ka segin an ma cogo min na an b'o dugawu kɛ ka fara silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan ala k'an tulo don kibaru ɲuman na. an filɛbaw ni an lamɛnbaw aw bɛɛ lajɛlen fo ka hakɛto ɲinikaw fɛ baaraw o daminɛbaliya la joona keba bi Facebook murutilen don maa minnu bɛ k'u ka telefɔni digidigi k'u ka butɔnw maga an kɔni fɛ yan Mali la Facebook ale murutira kabini seli fana tɛmɛnen kɔfɛ maa caman bɛ k'i ka butɔnw digidigi ka fɛnw maga a la a na kɛ gɛlɛya min don an na tila ka o ko ɲɛɲini sini ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ɲɛna o la kibaruya minnu b'an bolo o ye k'a fɔ carte biométrique Keba Joyila Segu Marakala Kajolo olu bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a kɛ u ka yɔrɔw la bi a bɛ kɛ yɔrɔ minnu na fana olu marabolo la an na olu da tulo kan minisiri min bɛ farikolo ɲɛnajɛ kunna ko sefa wari miliyari 345 tɛ yan k'o tununa ale ka yɔrɔ la ŋanamu ale ni kurutu senfɛ verificateur ye sɛgɛsɛgɛli min kɛ laɲini ye mun ni mun ye an ye min sɔrɔ yanni sini minisiri fɔnba ale ka laseliw cɛ sabula sini nɛgɛ kanɲɛ 15 a yɛrɛ ka minisiriso la ani kunnafonidilaw bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ an n'an da don la kɔkan kibaru Keba aw ka cɛ bɛ ka gɛnni kɛ dɛ Batrɔmpu a ye musakaw fana tigɛ on sont contents avec lui mais on sont chassés aussi farikolo ɲɛnajɛ kani Keba ale sɛkili sabasiri ko ɲɛdɔnna ka ban a kan ka taa terrain mois minnu ka sa an bɛna olu fɔ mɔgɔw ɲɛna wulada in na Mali supporters ko cogo di nin ko in na sɔɔni sisan an bɛna a bɛɛ lajɛlen bɛɛ nɛgɛmɔ a bɛ se k'a faamuya cogo di
Facebook ayo olu toyi olu ba e credit kala share joli tarani ka telefone dilan ro ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma ni ti min dɔn i t'o dɔn Bamako commissariat bɛɛ lajɛlen tɛmɛlen kɔfɛ Keba kati commissariat fila fana tɛmɛnen kɔfɛ Kalabankɔrɔkaw ka commissariat tɛmɛnen kɔfɛ bibi na carte biométrique a bɛ se ka dilan Joyilakaw fɛ yen olu ka gendarmerie la ni maa min bɛ Joyila i bɛ se ka taa dilan Joyila gendarmerie la Segukaw fɛ yen Segu polisiso fɔlɔ n'o ye premier arrondissement ye ka ɲɛsin ndulati kɛrɛ ma min tɔgɔ dalen don Sorikonanji la a bɛ se ka dilan yen Pelengana fanfɛla fana na n'o ye Pelengana sira ye polisiso filanan min bɛ Segu a bɛ se ka dilan yen fana Keba Marakalakaw fɛ yen Marakala gendarmerie carte biométrique bɛ se ka dilan yen bi min ye Kucalakaw fɛ yen Kucalakaw fana ka gendarmerie a bɛ se ka dilan yen walima fana ni maa min n'a ka di i ye i bɛ se k'i senfa fana ka taa Kajolokaw fɛ yen Keba olu ka commissariat fana na a bɛ dilan yen donc bibi na min ye carte biométrique sécurisé ye Joyila gendarmerie Segu polisiso fila min ye Marakala ye ka taa fara Kucalakaw ka gendarmerie kan ale ni Kajolo olu baaraw banna pewu Keba olu bɛ se ka t'u ta dilan u ka sigiyɔrɔw la min ye Sikaso dugu ta ye sini o baaraw bɛ daminɛ polisiso fila Sikaso kɔnɔna na u bɛna taa u bɔlɔ turu ye fana baara bɛ senna don o don yaasa carte biométrique mɔgɔ bɛ se k'a sɔrɔ o nagakɔrɔla la cogo min na mɔgɔ bɛ se k'a sɔrɔ lafiya la cogo min na Keba i ka carte tununa o a karila o récépissé de b'i bolo wuli k'i senfa Bamako polisiso bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na i bɛ taa sɛgɛsɛgɛli kɛ yen dɔrɔmɛ tɛ sara sɛgɛsɛgɛli la n'a yera k'a fɔ k'i ka carte tɛ yen 1000 ani dɔrɔmɛ 10 minnu ka carte tununa n'u bɛ k'an ɲininka don o don carte kura dilan de da sera aw ma koyi 1000 ni dɔrɔmɛ 10 nka ne b'a fɛ k'a sɔrɔ don n'a dugusajɛ i bɛ 2000 ani 200 i b'o sara maliyɛn minnu bɛ kɔ kan olu ta ye 1000 ani 600 ye Keba donc bibi na carte biométrique a dilan yɔrɔw a baaraw olu bɛ senna an bɛ se k'a fɔ sa marabolo bɛɛ lajɛlen ta baaraw bɛ senna nka yɔrɔ mun banna o ye Joyila ye Segu polisiso fila Kucala gendarmerie Marakala gendarmerie min ye Kajolokaw olu ka polisiso ninnu kɔni bi olu taw banna pewu ministre so min bɛ sifinw ka ko kunna ani farikolo ɲɛnajɛ Keba vérificateur k'ale donna ye CFA wari miliyari 345 k'o taara kurutu ni yurugu la Keba vérificateur ko ten a t'a fɔ a ma nanzarakan na ko mankan gagné wa ministre so kɔnɔna na ministre fɔma n'a ka baarakɛlaw ko ministre fɔma ale de ye weleli kɛ vérificateur ma koyi ko vérificateur ka na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ale ka DFM n'o y'a ka warimara yɔrɔ ye ale ni comité olympique mɔgɔw ka warimara yɔrɔ ko ka o sɛgɛsɛgɛ Keba o sɛgɛsɛgɛli de senfɛ u ka jaabi o nana ni nin de ye k'a fɔ ko ni musaka in ko o de kɔni ŋanamunen don ye fɔma septembre kalo de la san 2023 jɔyɔrɔ dira ale ma ministre so in kɔnɔna Keba yani ale ka na régisseur ni DFM spécial régisseur spécial en DFM spécial mun tun bɛ yen sɛgɛsɛgɛli ye tali kɛ olu ka baara ka majɛ yira o la DFM mun fana bɛ yen sisan majɛ yira o fana ta la dɔɔni Keba nka o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ministre yɛrɛ tun ye ŋaniya siri sen kan i b'a dɔn ko joueur ka prime min baara bɛ senna ni o ye arrêté ye o baara bɛ senna kalo 4 ye nin ye ministre a kun ye yamaruya de ko k'o fana kɛ nka an b'a da maaw tulo kan k'a fɔ ko sini mɛn da ye mɛn tigida ye Keba sabula fɛn caman fɔlɔ no rapport in kɔnɔ ministre fɔma a ka kunnafoni bɛ sini ni maa min taar'o kɛnɛ kan a na ɲɛdɔn n'o tɛ papier in kɔnɔ Keba k'ambulance yɛlɛmana ka kɛ maatalaw ye o kɛra waati min na o fana na ɲɛfɔ maaw ye kibaruya fɛn fɛn bɛ vérificateur ka rapport ko in ka Keba a kɔnɔna n'a kungun n'a ɲɛɲɛ sini nɛgɛ kanɲɛ 15 ministère des sports la a na taa ɲɛfɔ maaw ye
una faamuya nka min a k'ale ka DFM sɛgɛsɛgɛ farikolo ɲɛnajɛkɛlaw bɛɛ lajɛlen ka jɛkuluba min n'a fɔ ma ko comité olympique sportif ko k'o fana sɛgɛsɛgɛ o sɛgɛsɛgɛli kɛba o de nana wolo nin na dɛ ala ka sini yira an na Mali Burkina Niger olu kɔni ye waa wɛrɛ pewu k'u yɔrɔ janya CEDEAO la kɛba baara yi a san kelen o tun ye kunungo ye bɛɛ lajɛlen y'i bila i fila ni daba la i ta fan Bamakɔ kɔnɔna na yan anw ye kurukanfuga de ta k'an wasa don la ka taa ye ko ɲɛmaaya tun bɛ Kulukoro gouverneur bolo n'o ye Lamini Kapori Sanogo ye dugudentɔnw bɛɛ lajɛlen tun b'a kɛnɛ kan Nigerkaw olu taar'u ka place de la concertation na u ka ministre min bɛ n'o ye Wolomasiri Tabaw ka ministre ye Modi Saliu ale ni ministre caman tun b'a kɛnɛ kan Burkina bɛɛ y'u ta kɛ Wagadugukaw fɛ ani Bobo Julaso Keba Wagadugu ta kɛnɛ kan premier ministre n'o ye Ritalba Jean Emmanuel Ouedraogo ye ale yɛrɛ tun bɛ o kɛnɛ kan ye ko ISC sisan kɔni ko banna pewu sigana min tun bɛ yen jɔrɔna min tun bɛ yen o bɛɛ lajɛlen kɛra kɔkan ko ye nin waati in na min ye ISC ye a ye para kɛ k'a yira bi k'a fɔ ani CEDEAO u na sigi dugudenw kɔni caman y'a yira k'a fɔ ko min ye cɛncɛnfuga jamanaw ye u ye nin baara min kɛ a diyara olu ye nka dɔw jɔrɔlen don dɛ maa minnu bɛ Sikaso minnu bɛ Bafulabe Yoroso ni Tɔnbɔkutu ni Bankas u caman y'a yira k'a fɔ ko min ye koba de kɛlen filɛ nin ye keba ko nka ko a jɔrɔna bɛ u la jɔrɔna fa ye min ye kɔlɔlɔ tɛna na ye a la maaw n'u bolominɛw na wa gɛlɛya tɛna na y'a taa ni ka segu la jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ wa Abdoulaye Diop ko k'a ma da o la wa CEDEAO mɔgɔw yɛrɛ bataki min kɛ o b'a yira k'a fɔ ko olu tɛna na taa o sira fɛ sɔnɔgɔya min kɛlen don nin waati in na an na taa ɲɔgɔn fɛ yen yan'an ka bɛnkan sɔrɔ an ni ɲɔgɔn cɛ o fana mana tɛmɛ ka bɔ yen baara minnu bɛ sen na min ye ISC ɲɛmaaw ye olu yɛrɛ kun bɔra ka kɔn ka kuma kabini décembre kalo tɛmɛnen k'a yira sa k'a fɔ ko min ye CEDEAO jamanadenw ye u danga na anw fɛ yan bi u danga na sini baara minnu bɛ yen n'u b'a fɛ k'o kɛ keba k'u bɛ se ka o kɛ nka jamanadenw ka jɔrɔna ye mun ye keba taalen ɲɛfɛ papier ko o la sa ISC o de la bi sa ale ka passeport o bɔra ka bin tandala nka passeport kura in n'ala sɔnna a ma an n'a yira maaw la don nataw la ya keba an yɛrɛ bolo kɔnɔ ta e tɛ taa dugu la kosɛbɛ o bɛ mun kɛ passeport la yanni seno fana na maa bɛ passeport ta de a sibisira c'est vrai olu ka sunu maninkala la an na dɔ ɲini ka di fana ma tiɲɛ don han ni ne ye min sɔrɔ e kan k'o ɲɔgɔn na sɔrɔ o ye tiɲɛ e ye ne ka baradura ye keba an bɛ taa Genève kaw fɛ ne ko ne ka mura in bɛ ka kurakuraya de ya n taara n yɛrɛ di mɔgɔw ka kilim ma o de don keba Genève kaw fɛ yen min ye Mali ministre min bɛ kɛnɛya ko kunna ale ni baɲumankɛ jɛkulu u tun ye lajɛ kɛ Bamakɔ yan janvier kalo ale tile 17 k'a yira sa k'a fɔ ko min ye Mali ye dɛmɛ jɛkulu olu bɛ se ka mun kɛ a ye waati yɛlɛma kɔlɔlɔw la dugudenw olu la bɛrɛbɛrɛli olu dɛmɛni la kimɛliw kɔfɛ sa diɲɛ seleke naani bolofara min bɛ Genève kaw fɛ Sisi ale faba duguba dɔ wɛrɛ la a taalen n'o ye bi ka taa bɔ min ye ɲɛfɔli kɛ musaka min bɛ sa n'o o kɔni bɛ taa se dolari wari miliyɔn 771 buruburu 3 ma ko ka o ɲini yaasa Mali a bɛ se ka dɛmɛ ta ka don maaw ma cogo min na san 2025 kɔnɔna na Asa Bajalo ale b'o kɛnɛ kan keba n'an bɔra yen jɛkulu dɔ bɛ yen ko From Traki olu ye kibaruya bɔ kibaruya min bɛ tali kɛ sa Mali yɛrɛ kɔnɔna na yan ani diɲɛ farafinna kɔnɔna na ekɔliko gɛlɛya bɛ fa minnu na ka kɛ basigibaliya k'o k'a sababu ye u ka sɛbɛn kɔnɔna na kɔni u y'a yira k'a fɔ sa ko ekɔliden caman bɛ yen bi ani ekɔli karamɔgɔ caman bɛ yen bi olu tɛ ka se ka kalansow sɔrɔ maa 1,762,000 kalanso la k'olu de datugulen don bi jamana caman kɔnɔna na ka kɛ basigibaliya ye Mali yɛrɛ sen b'o ko in na koyi maa 129,000 olu bɛ a la min ye ekɔli karamɔgɔ 10,000 ye bi n'olu bɛ marabolo minnu kɔnɔna na n'o ye Moti Segu Gao Minaka ani Kidali k'olu si tɛ se ka kalan kɛ nin waati in na keba an kun ye IS ko kuma fɔ an ye wulikajɔ ko kuma fɔ nka jamanadenw olu miirina ye min ye taa ni ka segin IS jamanaw kɔnɔ sirabaw kan min ye duguma siraw ye ko k'olu fana lajɛ min kɛra kurukan min ye jamana ninnu ye
kwanto zona barajuru dlone no nyana na manye kwa me nyambla manifia tabulu adamania tabulu ko kechugo ko ko lubela jelenga kelenye maw ko ni so jayira ka foko ayasi sigira aka hakili to ayirela aka hakili to jamana do na uluga hake mami me mobilita dugunu nu nyanche taninga sodi mali aleni Burkina ni Niger uye laje munu ngeni wati labaina ko ni kuma mbu daga yala nga mawba fe minga yekeba oye minte wuli chi ka fo mawiye munu me saraba nunu nga bo saka lafiya do togomi Senegal ga fe November kalo klemuga ani nani samba flan mugan nani miye Senegal kawye ko bataki do bora kebaka cheni wi Trump ke ko wolofo ma bakele kema woro ani bi konondon bi segini konondon ko ulude konme songa genga bo États-Unis ne ku togo be bataki mi no bora no be jien refe bi e ko jamana betala de an yere ta e ko an tate ma kema konondon nyu anabode ko mi ye jamana ko ni sa ma munu nga ge ma million kele ani clanche tungara de la papier nyama te ma munu mbolo kulu ko na ge jamana munu nga mo ka chala keba o ye Guatemala ye Honduras ani Mexique ko uludo ko nga mauga chala ko sebe munu me lisi kambi lisi mi no bolo no RD Congo ka ofe ni kalo entle muga ani segi o te kunu ngo sawa tasuma ba ku yo mene France ale ka lasigi den sola Congo ka ofe o ma daw ma koi o ka faba ko na no ye Kinshasa ye Zaire koro mau ko wila kata se lasigi den so fe be no e nazara la ka o tai ku ye tado abela jirena kelengele kabla ko ulu bolo bi France de koni kala no ka Kigali no ye urana kokoroma do ka M23 mausu ka ke ulu ka jamana ka je kulumu fana be sa no ulu ben wuli ka join bela keba jaw yere ka makoro chama mbalaw mi ye M23 ni ale yere bulu fara do ye Alliance du Fleuve Congo ye Congo babulu fara yi o je kulumu sigilo no politique ko no surasiko la M23 ale kanuna u ka mado be sa ko Corner nanga ikeba Congo seni o président ngoro ay marafata ka fara M23 kan ha ateni ede ha seni o ti election ale banu na kata marafata aya ala ka nya ka dama alsa Congo kelen ko nana keba minye kura rouge mawye ukoko beki haglu tu yerela ko minye ebola banaye ko numa farati kulu ye mila kolosi goma ka ofei ko fongo nyongo mi flene ani jama be ka giringa do nyana chugomi ko ebola bana ka be songa faragata kata yoro chamana dugude munumbe ani ma munumbe sega sega le munungara yoro ulasa minye Patrick Youssef ye ne ale reye kura rouge nyema ye nimbolo faran konnana ale dantigalike ka yira ko beki janto yerela ya sami ebola banai ninga na ka tasawu ye faunfe suranga uve keba suda ale tuye TikTok ni Facebook datugu doka kun temene ku tlara ka daela tuguni sabula ko tuya datugu muna mado tuye mafa jugu bo kulu yira ka foko mi sud sudan o yekulu de fara suranga uve ola sa sudan nyema ko ni gun Facebook ni TikTok bela jelen datugu ama fongo bi fana ngo gelabe TikTok Facebook a RFA Bamako mamu nume katuka telefoni dlan katuka telefoni la ka kredu ka kono ote Facebook yere de tigaleno ni wati na akoko ni ngala butile do folo sini na sekele mga anoda mautloka miye irisila kauye uluka mama falimba fla ulu sera sirika ofe keba kamini fanga yana makera niye irisila mama faluye uluka ta damas no ye siri fabaye fanga bine ngo no Bashar al-Assad ka fanga bine irisi artigo ni magoba tigo uluko ni gerala fanga ina amena minye jekulu manunu yo ya ira saka fo fereni dabali ko ni me irisila ka obulo alibi sabula pangurungo ni dugu yere mina ni kola na nyene boli kola ko irisila ka be mindo ala ko mashito do keba mamunu tumbe nutara imurala nyina ko malien mugantu bala ha slamé nyemo ba ala ka damine janvier kalo tle muga ani flala taba février kalo tle fla ayera saka fo makanga ofe imura be sena uka masake no ye bin Abdel Aziz Al Saud ni ale misriba flying bela jele o koloshibai ko ale koni bieti kana ma muga ma mali kona ya kuna foni dilaw bala
almamiw b'a la diinɛ ɲɛmɔgɔw b'a la ko olu taara ale yɛrɛ kɔni ka hukumu kɔnɔna na ko waleya in bɛ tali kɛ min na sa o ye bolodi ɲɔgɔn ma Arabi Saoudite jamana ale ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa maaw bɛ se ka t'u ka bateau baaraw kɛ cogo min ye bolodi ɲɔgɔn ma ale ni baaraw ka se ka kɛ diinɛko ta nasira fɛ ani fana Arabi Saoudite ale ka ɲɛfɔli k'u ye a ka seko ni dɔnko la ale ni diinɛko o la kɛba an bɛ segin Kongokaw fɛ kunna sini min ye u ka sugu min bɛ yen n'a bɛ fɔ ma ko Itaka sugu belebele do kɛba 3h du matin waati tasuma wulila ale la koyi tasuma ye tiɲɛni kɛ wa tiɲɛni fanba donna anw ka malidenw kun olu de ka butigi ka ca butigi 100 ɲɔgɔn na o bɛɛ lajɛlen jenina mun ye maliyɛnw ta ye n'ala sɔnna a ma min ye au conseil de malien ye an n'u ɲininka nin ko in bɛ cogo di sefa wari miliyɔn caman o de jenina ko in ale senfɛ farikolo ɲɛnajɛ ko ta nasira la kɛba Coupe d'Afrique min kan ka taa Marocaw fɛ yen bɛɛ y'i ta ni bila dɔn Coupe d'Afrique bɛ daminɛ décembre kalo nata o tile 21 ka taa kuncɛ janvier kalo ko min ye u ka dugu kɔnɔna ye kɛba u kɛlen don ka balontan yɔrɔ 9 de ta dugu 6 kɔnɔna na dugu fɔlɔ o ye Agadir ye Casablanca Fès Marrakech Araba ale ni Tanger min ye farikolo ɲɛnajɛ jɛkulu kura wɛrɛ fana bɛ yen kɛba ko association de club africain ale y'a ka lajɛ kɛ Marocaw fɛ yen a ka sigili o fɔlɔ k'o kɛ janvier kalo tile 27 o kɛra Araba tɔn in yɛrɛ sigira sen kan san 2023 u y'a yira sa ko min ye tɔn belebeleba minnu bɛ farafinna n'olu bɛ ndolaci kɛ k'olu de ka jɛkulu sigilen don jɛkulu in sa k'a bɛna wuli ka jɔ kɛ yaasa ka se ka diɲɛ tɔnba k'o fana magɛn Maroc ale ndolaci ko hukumu kɔnɔna na hali bi kɛba ko bɛɛ lajɛlen y'i ta ni bila dɔn Mali ale bɛ groupe min kɔnɔ o ye groupe A ye Maroc bɛ jamana min ni ale kan ka bɛɛ bisimila Zambie ani Comore min ye an ka kunnafonidila minnu bɛ farikolo ɲɛnajɛ ko fɛsɛfɛsɛ kosɛbɛ u ko min ye an ka jɛkulu in ye ko jɛkulu nɔgɔman tɛ nka an ka entraîneur k'ale y'i fɛla di a ko balontan de don bɛɛ lajɛlen ni garisigɛ don min ye jamana 24 mun kan ka taa Marocaw fɛ yen k'u bɛna taa Coupe d'Afrique ta ko 35nan baaraw de kɛ farafinna kɔni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ min ye nin ko in ma nɔgɔn Mali e kɔni tɛ anw ta ko 14nan ye wa tan ka tugu ɲɔgɔn kɔ ko min ye finali ye an y'o ti siɲɛ kelen an kɛra filanan ye kabini o bɔra la an ma finali kɛnɛ y'an ɲɛ kan Adama Mayiga n'ale bɛ kunnafonidi kɛ farikolo ɲɛnajɛ ko la ale y'a fɔ studio tamani mɔgɔw ye ko an yɛrɛ ka ko ka gɛlɛn sisan dɛ min y'an ka farikolo ɲɛnajɛ ye ko degun dɔw b'a kɔnɔ nka a y'a yira sa k'a fɔ ko Mali ko an k'an ka jɔrɔ sabula tiɲɛ yɛrɛ la min ye nin ko in ye a ma nɔgɔn a ko Maroc kɔni ye ŋana ye sabula Maroc ye baara minnu kɛ ka tɛmɛ ani fɛn minnu ni ndolancilaw bɛ Maroc bolo bi ko kan ka to Maroc kɛ i jɔyɔrɔ fin an ka tɔn kɔnɔna na an ka kulu kɔnɔna na min ye tɔn certifié ale yɛrɛ tun bɛ tirage in kɛnɛ kan a ko k'u kan ka baara de kɛ yaasa ka se ka équipe sɔrɔ équipe min bɛna se ka baaraba kɛ an ka groupe in an ka se ka bɔ o kɔnɔna na fɔlɔ supporters kɛba olu ko k'olu jɔrɔlen don dɛ ko tirage in k'an kana ɲɔgɔn musalaha dɛ k'an bɛ ka Comore min manamana minɛ dɛ k'an ka sira o de ɲɛ min ye Zambie ye o ka ndolaci ma nɔgɔn hali dɔɔni wa anw fanfɛ bolo fɛ yan fana Maroc bɛ cogo min bi bɛɛ ɲɛ bɛ o la ko ɲuman ye min ye kɛrɛfɛ ko yɛrɛfɛn ko k'olu dabila équipe ka kɛ équipe ɲɛnɛma ye min bɛ se ka ballon ta malidenw n'u sago n'u dungɔ n'u sago la n'o tɛ ko min bɛ jamana in kɔnɔ yan bi n'o ye farikolo ɲɛnajɛ ndolaci ye fɛn ko minnu b'a kɔnɔna na a n'a taacogo n'a fɛnw kɛcogo ko n'an tora o kelen nka min y'an sɔrɔ Côte d'Ivoire maa sigi ten ala kan'a kɛ dɛ k'anw bɔ k'a sɔrɔ an ma jouer o bɛ kɛ cogo di o bɛ se ka kɛ a kɛba an bɛ sa polu kɔnɔ ala an ko su kunna ka ko aw b'a dɔn n'anw bɛ taa o tɛ nin na de maa ti repêché ya ne hakili la troisième kɔni bɛ sɔn ka tɛmɛ dɛ parce que ne équipe ye 24 ye kulu ye kulu 6 ye fila mana ta 6 la siɲɛ 2 o ye joli tɛ 12 ye anw tɔw bɛ taa so ten togo la cogo di an ye mun kɛ a 8e de finale bɛ taa cogo di n ko équipe 16 de kan k'o ta an bɛ bɔ koyi nka Comore de kana n'a sabatɔ ɲin kara na ko Mali k'an ka baara kɛ an ka bɔ 6 8 an k'an jija ni Coupe d'Afrique ta ko 35nan min filɛ nin ye ani bɛɛ lajɛlen b'a daminɛ ni garisigɛ kelen ye t'u la
musaka minnu bɛ don kurutu ni namara ko bɔ a la ka ko kɛ jɛlenya kan ko n'an y'o kɛ an bɛ ɲɛ sɔrɔ nka n'an y'a kɛ i n'a fɔ kɔrɔlenw togo dabiri k'an bɛ to a ko la wa k'a dusukasi barika bɛ bonya jamanadenw ma kuma tɛ nin waati in na maliyɛnw jigi dalen b'a don ɛgilu kan keba ɲina soma samaba wulada in na k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn ne yɛrɛ kun ɲinɛna senukaw kɔ kalandenw minnu bɛ sanayɛlɛ kalansow la olu ka baara bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛnabɔ yɔrɔ min na n'o ye senu ye olu ye lajɛba kɛ bi lajɛ min kɔnɔna na sa professeur Sinali ale ma wele bila bɛɛ ma wa ko ekɔliden bɛɛ ka na u ka kuma ka daw yɛlɛ u ye baara bɛ kɛ cogo min u n'u ka ɲɔgɔn faamuya kɛbaya tun bɛ yen a ko kɛra cogo min a jaw yira maaw la u k'u ye. An ka bin laɲiniw kun tɛ dɔwɛrɛ ye an ka laɲiniw bolila an ka burusuko kumaw kan ekɔlidenw ka ekɔli taga cogoyaw kan an ka dayɔrɔw labɛnni an ka kɛnɛyasow labɛnni an ka furako kumaw an ka kumaw bolila o de kan bi ka ɲɛsin DG ma. An bɛ se ka fɔ wasa sɔrɔla parce que DG y'a yira n'a k'a fɔ baaraw bɛ na daminɛ baara dɔw bɛ sen na mais hali bi u bɛ ka cɛsiri kɛ ka dɔ fara baaraw kan pour que an ka se ka bila lafiya kɔnɔ. DG y'a yira n'a k'a fɔ ko tɛ olu dɔrɔn ye bourse ko ta fanfɛla il faut que wari ka débloquer pour que olu ka se ka wari di anw ma certes u ka erreur b'a la état fana kan k'a lajɛ ka o système kɛ ko kɛ min bɛ se ka o nɔgɔya senu mɔgɔw fana bolo. An ka bourse ko ye wari min bɛ to ka di étudiants ma san kɔnɔ siɲɛ kelen maintenant an fɛ yan nɔ depuis an bɛ kilasi 2 kɛ wagati min na ni parce que sanfɛ kalanso la u b'a fɔ 1 2 3 an ka promotion mu ta sɔrɔ maintenant an nana an ye siɲɛ caman de kɛ senu na yan nɔ an nana an y'u ka directeur allocation financière an y'a rencontré pas mal de responsables caman bɛ yen nɔ ɲɛmɔgɔ caman bɛ yen an y'u rencontré an taara hali an ka administration fana na c'est ça a bɛɛ ye problème kelen ye quoi maintenant an nana de k'o exposer ani problème fana min b'an fɛ yan tuguni n'o ye ɲɛgɛn ko ninnu ye ani difficulté bɛ étudiants ka transport ko la n'u bɛ na école la u k'a lajɛ u ka bisiw dɔw bila siraw kan min tɛ kabalata dɔrɔn ye quoi parce que bisi minnu bɛ Badalabugu u bɛ mɔgɔ ta Badalabugu ka n'a ye Kabala maintenant pourtant étudiants dɔw bɛ kulu sanfɛ olu bɛ yɔrɔ wɛrɛw de imagine il y a certains étudiants minnu dɔw bɛ fo Kati dɔw bɛ fo Kabala donc transport ko ka gɛlɛn u ma n'u ye bisiw dɔw bila o sira ninnu kan hali n'a kɛra point dɔ ye n'u bɛna ni étudiant minnu ye o kulu sanfɛla in na o bɛ diya n ye kosɛbɛ. Senu bɛ yɔrɔ min na bi u kan k'a lajɛ image min bɛ c'est à dire écoledenw bɛ k'u ye cogoya min na de u k'a lajɛ u ka ye cogoya u ka ko quoi parce que étudiants bi n'i ye senu fɔ dɔrɔn étudiants bɛ u bɛ suruw de cɛ u bɛ senu yɛrɛ u tɛ senu yɛrɛ jate quoi danaya tɛ yen tuguni u dalen tɛ senu na parce que an yɛrɛ fɛ yan an y'a constaté avis minnu bɔra nin concernant senu k'a fɔ ko minnu an ka wariw jiginna i b'a sɔrɔ a bɛɛ la n'i taara i b'a sɔrɔ u bɛ écoleso yɛrɛ mentionné avis in kɔnɔna na mais mɔgɔ i bɛ ɲininkali kɛ écoledenw na mɔgɔ bɛɛ b'a fɔ k'a ma sɔrɔ. Sɔgɔmada in na an ye lajɛ dɔ kɛ nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye an k'o kɛ n'o ye ka denmisɛnninw wele écoledenw wele k'u lasigi an n'u ka masala n'an y'a fɔ o ma an yɛrɛ y'o fɔ o ma ko senu bɛ ka aw lamɛn gɛlɛya fɛn fɛn tun bɛ yen nɔ ni anw y'olu ɲɛnabɔ n'u tun t'a kalama nin kɛra sababu ye an y'a f'u ɲɛna mun kɛra surtout mankan caman bɛ kɛ u ka bourse saraliko de la an y'a ye caman kɛr'o la et puis gouvernement ye fɛɛrɛ tigɛ walasa o bourse ka sara cogo min n'u ka sarali daminɛ u ka résultat kan ka bɔ u ka institution structure la n'o nana senu bɛ baara kɛ ka décision ni fɛnw labɛn pour que sarali ka kɛ donc an ye o réponse d'u ma que an ka baara ye walasa o sarali bɛ se ka teliya cogo min donc o fɛɛrɛ an y'o tigɛ i ko centre de santé tɛ yɔrɔ dɔw la i komi université de Sikaso n'o dayɛlɛ la sisan donc an ye fɛɛrɛ tigɛ fɛnɛ walasa olu janto bɛ se ka k'o la cogo min u bɛ se ka u ka santé ko bɛ se ka fɛn o ni olu ka ɲininkali dɔ ba tun bɛ komi ni olu ni étudiant tɔw tɛ kelen ye an ko o tɛ aw ka yɔrɔ dayɛlɛ la sisan senu fɛnɛ fɛɛrɛ tigɛ walasa a bɛ se k'a ka antenne dɔ dayɛlɛ Sikaso cogo min n'o b'a to a bɛ se ka logement sɔrɔ n'a bɛ f'o ma résidence an bɛ o fɛɛrɛ tigɛ la k'o kɛ
donc o ɲininkaliba ninnu de kɛra ni an ye solution sɔrɔ olu la fɛn fɛn bɛ yen nɔ comme gɛlɛya an b'olu dɔn o ni aussi an n'u ka gɛrɛ ɲɔgɔn na kosɛbɛ et puis o la o bɛ danaya fɛnɛ créer donc ni danaya tora ni ɲɔgɔn cɛ baara bɛ nɔgɔya an bolo ni u gɛlɛya b'u fɛn fɛn da la u kana yira u kana se n'u na an ayiwa nin ye senu ala ne ye ekɔlidenw ka ɲɔgɔn ye kiba baara ɲɛna ala sɔnna a ma sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ kibaruya kura wɛrɛw la conseil des ministres o kɛra bi an n'u kuma belebelebaw olu bɛɛ lajɛlen ta sini a k'an bɛn lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma